sinon an kana sigi ni kame tan tege ma tan kabe ya mi tede na nyam dana ga ko tebu nin ta tenyinin kaliye komi an ka ɲanamaya cogo an be degun minnu na ni balaw minnu ban kan n'an kumana kan a ko n kumana minnu kan sisan e se ka n yɛrɛ nɔ ten a ko parce que ale bɛ faransi san 10 ko a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ faransi nafolo ɲini ni baara la yan fo ala hinɛna kelen kelen minnu ma ko tɛ sali la ni fajiri ye 7 heures de do u b'a sali 5 heures de sinji tige min bɛ an yɛrɛ nɔ don a y'u ka ɲɛnamaya cogo de fɔ kɔfɛ caman yɛrɛ de mako t'u ka diina in na n'u bɛ don baara yɔrɔ la u b'a fɔ diina ma e ka jɔ kɔfɛ e ka jɔ da la fɔlɔ i k'i makɔnɔ ni n bɔra n bi sɔrɔ yen yala ko an bɛ ko o ko la an yɛrɛ ka nɔ de don diina tɛ yen koyi a ko silamɛya tɛ yen koyi diina tɛ yen n balimaw ko min ye nin ye an bɛ ala de deli ala ka ɲuman bɔ a la silamɛw yɛrɛ sigilen filɛ kafiriw cɛ la cogo min bada bɛ nafolo ɲini na u cɛ la ye o yɛrɛ kɔnɔ de o yɛrɛ tɛ bɛn o mais an bɛ ala de deli ala ka ɲuman b'a la ala ka ɲuman de bɔ a la kan sagan ko ka wasa d'a ma an ka jamanaw kɔnɔ n'an bɛ se ka baloya cogo min sinon sigili min filɛ nin ye kafiru jamanaw la kafiru cɛ la dɔɔnikɛbaw y'a yira n'a y'a sɔrɔ i tɛ se k'i ka diina kɛ diina ka jɔsen bangale u tɛ se k'u kɛ a wajibire ka i ka hijira kɛ ka bɔ ye dɛ hari ni e yɛrɛ ka wolo jamana don kafiri jamana ni bɛɛ i ka diina ka jɔsen bangalen tɛ se ka kɛ silamɛya y'a wajibi ka i ka hijira kɛ ka bɔ ye ka taa silama jamanaw de la janko anw bɛ bɔ an ka silama jamanaw de la ka t'u sɛgɛrɛ o bɛ lakali cogo di bon ni ko silama jɔsen bangalen dɔw b'a fɔ anw bɛ salli koyi an bɛ sun an bɛ salli fawjani k'o tɛ o a ko n'u ko silama jɔsen bangalen a k'a sɔrɔ e bɛ se ka i ka farda salli 5 nata cogo la i bɛ se ka sun ka cogo la salli ba ni salli ncini i bɛ se k'u k'u cogo la ali wala wal baraw ala ko ni minnu ka ɲɔgɔn kanu a bɛ se ka ɲɔgɔn kanu ala ko i ka ban min ma i bɛ se ka ban o la al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari ka mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye ka mɔgɔ bali juguman ma i bɛ se k'o kɛ est-ce que an bɛ se k'o kɛ ala ka aya minnu yɛrɛ ye jihadu ye tafsirikɛlaw minnu bɛɛ i tɛ se ka jihadu aya ninnu fɔ i ɲɛma k'u k'i cɛ la ye an terilen don aya min nana ko muso i k'i ka muso gosi i tɛ se k'a fɔ u b'a fɔ ko i ye olu ka loi jɔlɛ ko muso gosi tɛ olu ka loi la kuranɛ aya min ko fadiribuhunna e tɛ se k'o tafsiri fo n'i ye a nanbara tafsiri dɛ ou bien a dama bɛ yɔrɔ la u tɛ i bɛ se ka tafsiri ne u tɛ se k'a mɛn bɛ e sika bɛ se k'i ka silamɛya jɔsen de la n kɛ o yɔrɔ la kutubanw fulen ye sisan u ka bɛɛ ka fɔ faransɛ de la contrôle de b'a bɛɛ kan kutuba kalantaw fo u ka kalan faransɛ de la a bɛ min fɔ an k'a mɛn bon an bɛ balawu de la faransi sigili minnu filɛ nin ye ameriki ninnu sigili minnu filɛ nin ye silamɛw bɛ balawu dɔ de la an bɛ fitina dɔ de la an bɛ ala de deli ala ka ɲuman de bɔ a kɔnɔ tuma mun ye sulemani rahili ɲininka ninnu n'a ɲɔgɔnna na ka taa kafiri jamanaw ni fɛnw na ko an bɛ taa balo ɲini de la donc an ka jamanaw la an tɛ se ka baara sɔrɔ n'an bɛ balo a ko a ma da balo ɲini kama o ma galagatul jinna wal insa illa liya'budun a ko hadamaden ma da balo ɲini kama hadamaden dara bato de kama balo ɲini ta wujura ye o an dara bato de kama jinna ni hadamaden ma da foyi kama fɔ an k'ala de kɔnɔ fɛn o fɛn ni o bato in tɛ se ka taa fɛn o fɛn bɛ o bato nagasi diyagoya i kan ka kari o la de mais hali bi an bɛ ala delila ka sagi ko ɲuman nɔgɔya ye et puis nin kelen tɛ an ka mɔgɔ minnu fana bɛ kɔfɛ a caman bɛ n'i y'a se k'u ye k'u bila u sago la u tɛ su kelen si ye u b'an wele u bɛ musasi cɛ ma u b'an wele u bɛ degun min na ye ko min b'u ka ye nin dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ diina la silamaden de ye e yɛrɛ b'a dɔn bɛ ko min kɔnɔ a man ɲɛ n bɛ ala deli ala ka bɔda de d'a ma kɔnɔ o fana minnu bɛ yen u ni dungole tɛ dɛ an b'a fɔ mɔgɔ tiɲɛlenw bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen i tɛ se ka mali tɔgɔ f'u ye i tɛ se ka silamɛw tɔgɔ f'u ye i tɛ se ka silama jamanaw tɔgɔ f'u ye o y'u dama mais mɔgɔ mɔgɔ ye silamaden ɲuman de ye n'a bɛ ameriki n'a bɛ faransi hali n'a bɛ su kelen si a man d'a ye bon an bɛ ala de deli ala ka bɔda di an n'u ma ala
alli mani tambonganga nya famu akoni mogo nana salli fana jurube ela e nana almamini jama ba ke kala gasara salli ibake chogodi e be doni salli fana nganyade ibe do almamini jama nofe me salli fana nganyade be bolo almamini jama la saranga nya be wulu bolo bashi tenninno parce que ciden ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa ako baraw be keni nganyade minye mingania ala bode ke almamina ka jama yalla sara de ngania ala be la sara baraji de sabe wulu e fana almami ko fe salli fana de ngania salli fana de be sabe likulli imri ma nawa kelen kele yemmin ngania ala bode sabe harisan min bena innama juila ni mali tamma bi fala taqtalifu alayhi harisan min bena ko almami kerade aka la de gani almami kana nyokon fonko nyogonya cide nyo perpere latti go ye bara bangale wunde ida kabbara fa kabbiru wa ijara ka farkau wa ijara fa farfau mana ni almami kabaruke na ya kumbele mina nofe na wulila kumbele na mina na wuli anofe na tara sujira nofe cide ko ina almami kana fonko nyogonya nunde la bara bangale almami be kumbele mina na ibe jo ni almami tara sujira ibe kumbele mina cide ko di ikano de ke bara bangalew na alibami be min ke doro iko ke men ngania wula abese ka bonyo konkoro almami be sekni jama be sekake la sarala e be sekake salli fanana bon konno ba fo ko ni tugun salli fana wati temenela hari ni si ke salli la ite se ka sara cinya do ke cinya de do ni mogo ya yere tugude ka farda do teme hari ni si ke salli la ite se ka sara munna ko pasiga te ciden ka baraka ciden ko man amila amala laysa alaihi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mogo ye barake ne ka nyamarate bara min ka bara be sagi mate sara esga ciden ka bara de do ka tugu salli wati ka teme ko mba sarawa ciden ka bara yo ni eyo ke iyo sara chogo ala makotala kuma sahalen de ibe ala de deli ka tubi ka ta ala de ma ka ala de ya fa deli ka astaghfirullah ke kasagi ko me atese ka sara atese ka sara de ita salli yere de ibe tubi de atara ki daite se ko sara tuguni ni salli min tarika ita ñinan bolo ko ube darura ko wode be sara me yitugo kam min to e utese ka sara parce que do yere bolo ciden ko man taraka salata li asri faqad habita amalu akul la sara salli kele ni yo to kafir yara de kabara be de ciñana ibe tube kura de islamiya ko man taraka salata li asri faqad habita amalu mo akon ni tugo kala la sara salli kele to akika bara be ciñana donc ko koso do ko ni yitugo ka farra salli toye an ko don kaba do bolo kafir yara de bora islamiya de kono atese ka sara ibe tubi de ka continue salli de la kurai kan nafira challi sayara kan nafira sun chaya kan nafira saragati chaya min be nin junubu da tubiye mamugo bon ni nyembe nyinen ka ko firawuna ani musa u bora dugu minna misra dugu ko firawuna tolen ko fe jila musa sagira kana dugu mogo nunun tubiba kafirin bere tora jila o kafirin bere tora jila munun kisira barisalan ka doronde kisira munun silamira ka fara musa ka sino fengo fenye firawuna ka jama be tora jila wa alaikum salam wa rahmatullah
ko ni ɲɛ min ɲininka mɔgɔ min bɛ taa hiju la siɲɛ caman san o san i bɛ taa alimura la balimasuru bɛ fantanw dɔn ou bien balimasuru dɔ bɛ ale ma hiji hali siɲɛ kelen kɛ k'o bɛ cogo di bon dɔnnibaw y'a yira ciden ka hadisa sahalenw de b'a la ka hiju caya a ko a bɛ kɛ sababu ye ka junubu bɔ mɔgɔ la komi n'i ye nɛgɛ dɔ tasuma kɔnɔ ka mɛnɛ a la a bɛ nɛgɛ in ka nɔgɔ bɔ a la cogo min ciden ko an ka alimura tabi'u bayna al-umra a ko an ka alimuraw caya u bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka junubu yafa alimura ni alimura cɛ ciden ko a b'i ka junubu misɛnw yafa bon dɔnnibaw ko ni mɔgɔ min y'a se sɔrɔ n ye n ka farida hiju kɛ mais san o san bɛ taa hiju la i bɛ se ka ni i ka balimasuru ka hakɛ min b'i kan i bɛ se ka n'o fara ɲɔgɔn kan n ka balimasuru minnu ka hakɛ min kan n bɛ se k'u ka hakɛ k'u ye u ka hakɛ dafalen kɔfɛ u ye halisa se bɛ ɲɛ n bɛ taa hiju la hɛrɛ farala hɛrɛ kan i ka balimasuru ka hakɛ bɛ dafara i ye baraji sarakatiw kɛra i ni fantan minnu bɛ ɲɔgɔn kan i ye fɛn kɛ olu ye k'olu ka hakɛ d'u ma i ka balimasuru i y'u ka hakɛ d'u ma hali bi yɛrɛ bɛ se ka taa i ka hiji la hɛrɛ farala hɛrɛ kan baasi t'a la i ka taa i ka hiji la mais dɔnnibaw y'a yira janko an ka jamana minnu mɔgɔ minnu bɛ bɔ jamana la jamana minnu ye fantan jamanaw ye ani mɔgɔ minnu bɛ bɔ jamana la jamana minnu ni saudiya ka jan a bɛ bɔ mɔgɔ minnu fana cɛ la fantanw de don a bɛ bɔ balimasuru cɛ la fantanw de don u ko o jamana mɔgɔw ka jateminɛ kɛ an y'a fɔ cogo min ni e tɛ se ka fantanw ka hakɛ dafalen ani ka taa hiju n'i tɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan donc e ka nafolo in ta k'a di i ka balimasurunw ma ou bien i ka nafolo in ta k'a di fantanw ma ou bien diinɛ ka ko dɔ dilolen bɛ nafolo ko la i ka nafolo dɔ o la o baraji ka ɲi ka tɛmɛ e ka taa san o san hiju la o baraji ka ɲi ka tɛmɛ san o san alimura la tant que i bɛ fantanw de cɛ la u y'a fɔ ka fara ka fana dɔnnikɛbaw minnu bɛ saudiya ani diɲɛ ka jate min na saudiya fule a kɔrɔla kaba hali alimura jama min bɛ taa ɲɔgɔn degu bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa u ka wajibi alimura de la e b'i ka nafila alimura de la siɲɛ 10nan siɲɛ 15nan siɲɛ 20nan nin b'a a ka farida yɛrɛ de la a b'a ka wajibi yɛrɛ de la i b'a degu alikaba ye donc o la ko ka fara o kan mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan a bɛ bɔ fantanw cɛ la a ye jateminɛ kɛ a ka kɛnɛ tɔ minnu m'u ka farida de m'u ka wajibi di a ye sanw dɔ bila a ka kɛnɛ tɔ olu fana bolo o k'u ka faridaw di k'u ka wajibu di a din cogo ɲuman na a kana t'u kɔrɔ ye a kana t'u degu ye a kana taa jama caya ye aw ka sanw dɔ bila fantan minnu b'a ka jamana la a ka nafolo di fantanw ma u k'u ka sun kɛ n'a ye a k'a di fantan bon hali sisan korona ko filɛ siraw ma minɛ wa mais ni siraw minɛna ni mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ taa alimura la baraji ɲini ala kama ko de la alimura bɛ hali bi n'i tɛ se ka taa maka sira minɛna san o san i tun bɛ taa ni wari min ye a tila i ka balimasuru ni ɲɔgɔn cɛ a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi i bɛ alimura la dɔnnikɛbaw ko yɛrɛ nafila baraji ko fila la baraji dɔ bɛ baara ɲuman dɔ bɛ n'i y'a kɛ a baraji bɛ da e kelen de la baara ɲuman dɔ bɛ n'i y'o kɛ a nafa bɛ tɛmɛ e la ka taa mɔgɔ wɛrɛ la ni nafa bɛ tɛmɛ nafila baraji min nafa bɛ tɛmɛ i la ka taa mɔgɔ wɛrɛ la o baraji ka ca ka tɛmɛ baraji min bɛ da e yɛrɛ la n'i taara nafila hiju na a baraji bɛ jɔn ye e kɛlɛ n'i taara nafila alimura la a baraji bɛ jɔn ye e kɛlɛ mais n'i ye nafolo in ta k'a di ka fantan 10 mako ɲɛ n'a ye ka fantan 20 mako ɲɛ n'a ye o baraji ka ca ka tɛmɛ baraji min bɛ kɛ e kɛlɛ ɲɛ nafil mutaaddi min ka nafa bɛ tɛmɛ e la ka taa mɔgɔ wɛrɛ la o baraji ka ca ka tɛmɛ min nafa b'a da e kɛlɛ pewu la donc mɔgɔw ka nin faamu minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan in na e ma saudiya yɛrɛ ye wa alikaba bɛ wulu min fɛ a bɛ wulu ka sariya la u ka gouvernement da kɛ sariya de la ni e ye hiju kɛ fo san 5 i tɛ hiju kɛ tuguni i bɛ papier de ta i ka kɛnɛ tɛ mɔgɔw ye o ye saudiya yɛrɛ ye ni hiju saudiyanka yɛrɛ dati de b'a la san 5 de bɛ d'i ma i tɛ hiji tuguni ni ye alimura fana kɛ